Aw ni yanuma comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogo min na bita ye gratin de vermicelle ani sɛ bita bɛ o de kan. Aw bismillah. An b'an ka vermicelle ta an b'a kɛ da la. Ni vermicelle in bɛna tantɔ de ale fasugu de ye ni kolimani ta. An b'an ka vermicelle sigi ta kan ka ji wulilen bagi shuru a sanfɛ ka jigin. I kana n'a ji caya dɛ, a mɔ ka di yanni a ka na dato i bolo. Sɔsi min kan ka dilan ka k'an ka vermicelle sanfɛla la nin y'o de ye tan dɔ. I n'a fɔ sɛ, karɔti, poivron, jaba ani kaba n'u b'a fɔ a ma faransɛkan na ko maïs. An mago bɛ se crème ma, crème min dabɔlen don dumuni ta fanfɛla dɔrɔn ma. An b'an ka sɛ n'a kɛfɛnw kɛ da la. I bɛ tulu dɔɔni k'a la ani kɔgɔ k'a jiran dɔɔni. N'a jiranna ka ɲɛ an bɛ sɔrɔ ka ji k'a la sisan walasa sɛ in ka se ka tobi ka mɔn. N'a kasatigɛlan min bɛ n bolo ni bɛna kɛ n ka sɛ la o ye layi, poivron, poivre mugu ani persil. Sɛ ji jiginna an bɛ crème k'a la sisan ani na kasatigɛlan. I kana to i ka sɛ ji ka ja kojugu, i bɛ ji dɔɔni to a kɔrɔ. Vermicelle balabalala ka ɲɛ yɛrɛ de. An b'a da assiette kɔnɔ sisan verre kɔnɔna na. An bɛ kunfɔlɔ da. An mana kunfɔlɔ da an bɛ sɔsi bɔ sanfɛla la ka sɔrɔ ka kunfilanan tugu a la. Vermicelle kunfilanan dalen an fɛ an bɛ crème ta an b'o shuru a sanfɛ ka sɔrɔ ka sɔsi laban k'a sanfɛ. K'a to an bɛ ka ninnu kɛ an b'an ka furu mɛnɛ k'a bila préchauffement na à 200 degrés. Sisan an b'an ka vermicelle ta sɔsi y'an ka vermicelle bɛɛ labɔ. An b'an ka vermicelle ta sisan ka taa don furu kɔnɔna na. I b'a to furu kɔnɔna na miniti 20 bɔɲango à 200 degrés. Nka i kana na ɲinɛ a kɔ dɛ, i bɛ to k'a lajɛ. Gratin de vermicelle sera. Ayiwa nin kun ye bita ye. A dundala ka di dɛ. Wa a ɲɛɲɛna yɛrɛ ye kabako ye. Ni video in diyara i ye, i bɛ se k'a cari i ni maa naw ni ɲɔgɔn cɛ. N'a sɔrɔla abonné ni tɛ page in na i abonné walasa ko tɔw kana na f'i kɔ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an kɛ don wɛrɛ jɔn ye.